Minye ayesi anga nyamro asimi goita jikituko masa. Aye bara bado ke bara minyoma delegate farafina folo. Ani Ibrahim Traoré ni Abdelman Chani. Ouye bara nyuma doke bara minyoma delegate farafina. Chacun connaît qu'il faut qu'il voit le monde. Bella Djelembaton, ni tu mets Mali kono, ni qui veut Burkina Faso wole. Ça coûte très cher. A tu me wari pas de tiga moroko. A tu me wari pas de Jenny moroko. Alhamdulillah Rabbil Alamin. Ibe se ki to Mali kono bi ka Burkina wole. Ibe se katani ka téléphoner Burkina kono bi. Ki to Burkina kono ka Mali wole. Cela veut dire qu'ambe kera kelenyo ko. Anga téléphoner kera kelenyo, anga fembe kera kelenyo. Ibe to Burkina Faso ka Mali wole ate foike. Ini Mali pisi beta Burkina Niger. A kadi chugo mina ka wole like. Ya fami wala iba ke ou ke chugo la. Dépenser foye itasra. Ambe anga nyamro fuku wali mondo. Ouye solution soronina. Ouye barabado fanake. Ni bora Mali kono, ibe tani ka téléphone numéro ye, comment ça s'appelle, ka PC, Burkina Faso kono ibe Mali wole. Ate foye boy ka warla. Ibe to Burkina Faso ka Mali kono, ka wole li ke Burkina Faso foye. Warte tige ka wala foye. Ambe anga nyamro fu, oye solution sorona, oye barake ka bampeu, ambo ta ludi awma. Nambe tambese, harbi amba nyine asimi fe mumbu nafa bi, oye baranyuman kelide, ou kana sene. Tora mimbe jamana kono donc ani jamana kono donc mago be femina oko para ke dron angata la fia ba kofe kuna wolo ba kofe fem pela jena bo kofe anga je anga journal la mi. À partir du 31 décembre prochain, vous pourrez vous déplacer au Burkina Faso ou encore au Niger avec votre puce, appeler et recevoir des appels et vous connecter même avec votre data. Tout cela sans frais supplémentaires, oui. Le free roaming dans l'espace AES sera effectif. Une bonne nouvelle donc pour les populations de l'espace qui en tireront les avantages. Explications avec nos envoyés spéciaux à Niamey. Abibatou dit Koya Diakité à Damaka. Voilà, Ambe Allah Joya. Minye akwa téléphone PC. On a besoin de déplacer kata Niger, kata Burkina Faso, ka otoyno, ka ofana oba wole Mali kono. Ate foyi tere ka baoku. Ate wari jeni, ate toro la se mkoma. Anga nyamro oye solution soronina. Ambu foku wali numando maliendo magobe ni doron de la ni ya ke amba fo ni ya ke ombe tuguiko ni ya ke ombe deme ni doron de maliendo ngala nyine la fia ni basigi ni RB seka so chuguna ambu kele de la depuis fete le batele anga nyamgo munu be fanga la pi obe ka bara chama de ke obe ka solution so fen chamana ambe asimi go ita foka wali numando jigi tugu masa amenyo rombulo nan temena ka boyno ambe ta yiri jamana ka minye Vladimir Poutine il est président. Sur la somme de quelqu'un la pi ikera ni kono a juru tumba fena o juru Poutine ya sauté ka boye be segata il ici sur la si fin de quelqu'un la ikera ni jamanaka ani comment ça s'appelle ici kono cela veut dire que ici sur la si be tien fango fanfe ni juru tumbula Poutine ko ka ya fala o juru pela jelema o juru ya fa me bala ko sur la so kana o sara tuguni ngache nim président ko kadine ko akateme fembe kan wallahi ibadon nimbe mi fara surasu ka moralika nimbe dusu min do surasu kono nimba toni surasu e alanko ninde président yako ngache irisi do rentrer dia fam perfect ameriko fam perfect barakela fembe dia kono surasu tere barakela fembe bebe juruta ni be fe ka mobilisa ibe juruta ni be fe ka sosa ibe juruta surasu fana boke ni surasu be kelekela lo kasara no be feka so de sang ou bo juruta no be feka mobilisa juru de beta o juru munu tara ile si so fe Putin ko ka ya fara bela jelema a jera beko ya famia bala ka klaka wari boaku ka di so ma so munu be kelekero la Vladimir Putin bora ko de ke kunu juru mun tunde ile si so la so munu be kelekero la akoka ya fara oma ka klaka do fara so ba saraka ka klaka wari boa ya ku ka so la jani oyi la famille ngache ninde masake nibe geri teta musakako ani geri ya fami wala ateta warboko Putin ku jinya bedebe irisu control la bi foka ka fenka ka surasu yi femi nyoma de ka surasu yi jinya kono yo ngache irisu surasu billahi ikran dugukolo uba nyeme de katakwa ote mbuchile ubu dabiri dugukolo de la ka kuro katakwa Billa be koda ikran ka ukanin teleflala abella kalita rukula parce que ne bara ba inke so rasuli hari bomu ni ya ci ula ngache uba mina no dabara bomu ni ya ci ula u dabara de ba nyimi ko tellement que ye miku ye obe dusu de tatuguni ka courage tatuguni ka ke faso fe ka faso kumabo juru fen tumbe irisi so rasula
Poutine ko ka yafara bema ka tila ka wari bɔ a kun ka di sɔrɔsiw ma ka dusu wɛrɛ d'u kɔnɔ ka moral wɛrɛ d'u kɔnɔ i y'a faamuya la ka ala ko o de la ma yɛrɛ ni élection bɛ kɛ irisi jamana kan sɔrɔsiw b'a fɔ ko Poutine tɛ taa k'a bɛ to yen u ma deli ka ɲɔgɔn président sɔrɔ yen u ma deli ka ɲɔgɔn président sɔrɔ diɲɛ kɔnɔ président min bɛ jɛ a ka saraw kɔ ka di sɔrɔsiw ma Poutine don président min bɛ jɛ sɔrɔsiw ka juruw kɔ Poutine don e bɛ nin fɔ dɔw b'a fɔ ko sɔrɔsi bɛ juru ta cogo jumɛn maa fɛn fɛn bɛ diɲɛ kɔnɔ a bɛɛ lajɛlen bɛ juru ta a bɛɛ bɛ juru ta jamana bolo faransi kɔnɔ yan i b'a sɔrɔ juru bɛ mɔgɔ min na bilahi a ka ca ni ba na si ye bɛɛ de bɛ juru ta n'i kɔni bɛ baara de la i bɛ se ka taa i ka banki fɛ n mago bɛ nin juru la ka nin du san walima ka nin mobili san walima ka nin baton san walima ka nin avion san o dura bɛ bɛɛ bolo wa juru bɛ bɛɛ kana faransi yan diɲɛ fan bɛɛ fɛ o juru min tun bɛ irisi sɔrɔsiw la Poutine ko k'a yafara u bɛɛ lajɛlen ma a y'a sauté ka bɔ yen ka sen kɛ k'a tan ka bɔ yen ka dɔ fara sɔrɔsiw ka morale kan ka dɔ fara sɔrɔsiw ka courage kan ka dusu don sɔrɔsiw la tuguni n ko nin cɛ in bɛ ala dɔn a bɛ kira dɔn a bɛ sali a bɛ sun a bɛ fantanw fɛ a bɛ fantanw dɛmɛ n ko an bɛ dugawu de kɛ ala ka sini kɛnɛya d'a ma wa n'a tun tɛ diɲɛ kɔnɔ sisan tun b'a sɔrɔ Occidentaux ye fantan bɛɛ lajɛlen faga ka ban pewu ka tila ka fantanw ka dugukolo n'u bololafɛn bɛɛ lajɛlen minɛ grâce à Poutine lafiya bɛ Afiriki bɛɛ lajɛlen kan an bɛ dugawu de kɛ ala ka miyan kɔrɔ ala ka sini kɛnɛya d'a ma ala kana jugu ntanya ala kana jugu se ala ni nin cɛ in tun tɛ diɲɛ kɔnɔ sisan tun bɛ fantan bɛɛ lajɛlen sɔrɔ lahara mais grâce à lui bonya bɛ fantanw kan ne balimaw an bɛ tɛmɛ ka bɔ yen nɔ an bɛ taa Niger min ye Abdraman Tchani ale wulila a deliko la tuguni Abdraman Tchani depuis a kɛra Niger président ye a jɔlen don 24 heures sur 24 heures walasa Nizerikaw bɛ se ka lafiya cogo min na waati min na Niger bɛ wuli ka jɔ la ala jugu fasoden jugu faso kumasuludenw olu de bɛ fɛ ka Niger kɛ dɔrɔgu feere jamana ye ka Niger kɛ batɛmɛ sira ye Abdraman Tchani n'a ka douaniers n'a ka sɔrɔsiw n'a ka polisiw jɔlen don walasa Nizerikaw bɛ se ka lafiya cogo min na nka cɛ kunu o ye siramugu jugu in n'i y'a tɔgɔ fɔ video la a man ɲi siramugu jugu min bɛ fa don mɔgɔ la min bɛ mɔgɔ kɛ handicapé ye min bɛ mɔgɔ kɛ i ya faamuya b'a la jugu sago ye n'i y'a min hali woloba n'ala ma fara i kan i bɛ ɲɛsin a ma o minfɛn jugu min minɛna Niger kɔnɔ kunu a ka bon hakili ma minfɛn jugu min minɛna Niger kɔnɔ kunu a tɛ ku TGV kɔnɔ Abdraman Tchani n'a ka cɛdenw o ye nin minfɛn jugu in o ye boloda nin bɛɛ lajɛlen kan ka taa i y'a faamuya k'a cɛ ka taa n'a ye kungo kɔnɔ ka tasuma kɛ k'a bɛɛ lajɛlen jeni ka bɔ yen parce que nin minfɛn jugu in a ka ca jamana fɛn fɛn kɔnɔ a jamanadenw o bɛ kɛ fatɔ de nin minfɛn jugu in a feerebaga mana caya jamana fɛn fɛn kɔnɔ o jamana tɛ don da la parce que a bɛ mɔgɔ kɛ handicapé ye a bɛ mɔgɔ kɛ lagalagatɔ ye a bɛ mɔgɔninfin a bɛ dan bɛɛ goyila la quoi minfɛn jugu in siramugu jɛman in bɛɛ lajɛlen b'a dɔn n kan bɛ min ma o siramugu jɛman in dɔw de ye ala minɛ waati min na sécurité totale bɛ Niger kɔnɔ Niger cɛ n'a muso a bɛɛ jɔlen don u bɛ ka Niger kumabɔ waati min na dangatɔ dɔ de ye camion fa ka fɛnw fa k'ale bɛ Niger cɛ ci ni o ye bolodara bɛɛ lajɛlen kan an bɛ Abdraman Tchani k'a fo ka waleɲuman dɔn a n'a ka cɛden minnu bɛ wuli ka jɔ la walasa Niger bɛ se ka lafiya cogo min na k'a bɛɛ lajɛlen fo ka f'u ma hali bi du courage nin de bɛ fɔ i kɔ nin de bɛ lakali kɔ nin de b'a to ni tɔgɔ bɛ to mɔgɔw da kɔnɔ fo ka taa diɲɛ dugukolo meleke n'i ye ɲuman kɛ hali salen kɔfɛ jamana kɔnɔdenw b'a fɔ n'i ye ɲuman kɛ hali salen kɔfɛ jamana kɔnɔdenw bɛ k'i fɛ n'i ye ɲuman kɛ nka cɛ a tɛ effacer quoi c'est ça ɲuman nka cɛ bin cogo t'o la quoi Abdraman Tchani bɛ baara la yen ne balimaw n'an tɛmɛna ka bɔ yen nɔ an bɛ taa Burkina Faso min ye capitaine Ibrahim Traoré a ye comment ça s'appelle minankuraw a y'olu san tuguni kunu irisi ka avion belebeleba min bɛ satandenw doni ka minan jugubaw doni i y'a faamuya bala o de jiginna Burkina Faso aéroport la nka cɛ o minan ninnu o ma yira mɔgɔ la parce que a sugu bɛɛ lajɛlen de b'a la n'i bɛ guerre kɔnɔ n'i bɛ fɛ i y'a faamuya bala i ka jamana a ka avancer i bɛ minanbaw de san capitaine ye minanw san nka cɛ o minan ninnu o tɛ yira o. A y'a lajɛ avion kɔni jiginna bɛɛ avion ye mais fɛn min bɛ carton kɔnɔ i y'a faamuya o la fɛn min bɛ kɛsi kɔnɔ mɔgɔ si t'o dɔn mais bɛɛ kɔni b'a dɔn
ko satan de be nunu tula quoi nyate donita na be fengriman yele no ala ka barka do capitaine na ambe avion yaula il ici avion de flène il ici avion de flène a jigina Burkina Faso kunu a jigina nu munye keleke minaw munye tumbe avion kono keleke minaw anya bana avion de flène mobile de beta do fo avion kono ka mina nu doni ka bo mina nu te ila mo la le no capitaine ala ka barka do nga che mina munu jigina Burkina Faso Afrique tede nga che Burkina be se ki jo France nya bi wallahi billahi nyen kali alala mina munu jigina Burkina nyen kali alala ala min ka bunga kalima France tise ka Burkina kele bi France tise Burkina la parce que be kele ke mina njugu ba fen do Poutine bolo aya nyogon di Burkina be mo abe comme aya nyogon di Mali ma jugum na Burkina fana o nyogon be ka di Burkina ma bi nga che France tede har no Europe be fala nyogon kan bi Burkina kele be se ku kula maga travaux flène de mina on be ka jigi mina on be Fatoumata Keita il faut les deux. Ne veulent pas mettre mes cabouilles. Ambeta tene barema ou Alassane Dramane Ouattara de Rokede. Allez fana fane blola. Naka bloya bla wati na ba so nya fait. Tene barema ou Ibrahim comment s'appelle Alassane Dramane Ouattara Dramane ou Doroke Fakelen Bakelen na yo ke Côte d'Ivoire ministre de défensier. Mo magel ka hari mana bere bon. Mo te kele nya don fo itaka sonoro ni Dominique Bani Boke ba. A beau de Niadon, Alassane Yoke, ministre de défense. Bah, il a qu'à faire Côte d'Ivoire, pas qu'on fait. Avec comme Ibeka Kounye, Kadoum Keta, qui est ministre de défense et Djoumena, au coquelin de Côte d'Ivoire, Fanasso. Tenem Paraima, ou de Alamine, Kata Turquie, Ka faut Turquie président, Ko Kana Marma Fenfere, Burkina Faso, Masango, Watim na Fadoumbe, Basana, ambe baku treme de la. Watim na fadon be ka baku nturu san, ambe ka baku de treme. Watim na ora pou betega be nyogon bolo, obe ka avance, obe ka nyogon mine, ambe ka nyogon semine, ambe ka nyogon tachi, ambe ka nyogon labla. Farafina. Ne rek ta do farafin mena kunu samina ko. A tenen vraiment, ou de tra, comment s'appelle, Turquie. Il y a famille bala, Erdogan fait, no, Turquie présent fait. Ko kana mina fait Burkina ma. Ko na e mina fait Burkina ma. Ko trosu beta Burkina be ou kele ko ka mina njugu no mina Burkina be la ko kana Côte d'Ivoire chi nye Côte d'Ivoire ministre de défense de munde kanga Kenya na kata mina Côte d'Ivoire ka da ka kantge comme Lafia comme Salima Sara mro date au ka jamana ko la au de be wuli kata ala kata Burkina la gauche jamana ko ka kata Burkina to che jamana ko ka kata Burkina nani jamana ko ka Wati na Burkina be kata jamana ko ka Afrique kumaboka Afrique sangolonta ka Afrique beke kelenye nous ne beta se to abuma ko kana mina fere Burkina be uma ko nu ye mina fere Burkina be uma ko tro suba mina Burkina be ula ko kata uluka jamana uchi on dirait que Burkina sera sous les soude on dirait que Burkina te existe on dirait que Burkina mogote o be mina fait ça tro sube kata mine ya fa Burkina sera sous la kata Côte d'Ivoire kele mais nambe tambese Nyen kali ala minka bonga kalima Alassane Dramane Ouattara ni doroke abe sra minka na ma bla maloni ta chele ba ko fe billahi hakete bla kasini kono de e wa hakebe se fem bela c'est honté c'est décevant madelika ni nyoye madelika ni nyome ministre de défense Côte d'Ivoire ministre de défense kata Turquie nafigi yala kata Turquie jugu yala asedi yala besongoni yala ko Turquie ka kana mina fere Burkina be uma ko nu ye mina de Burkina be uma ko Burkina sora so ko suudu ko tse ko la ko be sunoro to so beta mina on be mina la ko laba ye munyo ko to so be na lokele cela veut dire que to so buka jamana ko no yero o 70 ya on est to so be para ke nyo fait on le be to so bismillah on le be to so comment s'appelle furake ni to so tunte no ka jamana ko te no kuma so fo Nabe kasila femini na tra ka uja ka aba fana ko tumo de Burkina be ka turusu ka be ka ta fola ka au bolo no be ka ta Dominique au fait be si au fait be fe be ka au fait comme na kana fere no nunu ye on kuma sulu farafina kono ka on dambe boana ça que ka on ko o be ta no kuma sulu fo Turquie présent pas de yele ou la te ko abu ke bana baratoni handicapé ni fendon banude Turquie présent ko kono nunu de be ka Côte d'Ivoire mara nunu de Côte d'Ivoire nyamko ye o be kuma fa bebe de ni to kuma mi fo c'est honté. Côte d'Ivoire, ministre de défense,
tenen barama kata Turki président fait ko kana minan fere Burkina Faso ma ko nous minan de Burkina Faso ma ko turosu be minan no mina Burkina Faso la ko kata olu Côte d'Ivoire kele nay turosu jumene de la ka minan mine Burkina Faso la kada no le minan no betana mi o teta ka Burkina Faso da o l'autre kata Burkina défend akata Burkina sangorota akata fo Turki massacre ko aka continuer ka minan fere Burkina Faso ma parce que Burkina territoire be kala Burkina Faso taille hasili chokoro blale amase ko oke fo kata Burkina lagoshi ka Burkina dambe bo ala ne Turki président kodaka ayo kuma foye fo ka sa ha ne Turki bla Côte d'Ivoire lebe boli ka Côte d'Ivoire kono Turki président ko mana ba ka jugu sagoya na ka fade sagoya na anaka mulu bali ala ka kunta ka bo aleka bima ne Burkina bla barala e wale Turki président be Burkina kono Burkina sorosu be ka baramike ale be Burkina kono nya ba pela nya ba ka jahiliya na ka marabaliya na ka hasiriya na akana ne kuma sugu fo ale Turki président ne de fama wati minatu wabu be ka nyogon deme wati minatu wabu be ka ke kelini on de be ka ta nyogon lapla ala be barka do ila ka ta mi madel ka ni nyogon ni jiya kono ko ni na tunye capitaine Ibrahim Traoré de ni da lu sur le kofe ntumbu bunte ntumbu kele ntumbe guerre de classé quoi Burkina taw jamu fo tunala atita o tofo moye atita o la gusi jabana shila au de be wuri ka ta set wabuma ka on tient au lui c'est honteux c'est décevant jigila tika no kuma suludu maintenant beta ambc ala ka barka do tiala tene Ibrahima Alassane Dramane Ouattara doke fakelen bakelen o de tara min fo Turki président kwa kana minan fere Ibrahim Traoré ma ko na ye minan duma ko turosu de beta minan no mina ola ko kata ulu Ivoire mo faga ni mani finkra hasidi ite do dala kele ife ko be ala te barka do ala e wa be to ko komi bana ku hanni kamana chiga katechi ya famela ke eto jugu ya fini hasidi yana ala bi barka de ban tout monde kata fe Ibrahim Traoré n'allait ni bichamba foko alhamdulillah la flamme Burkina Faso Burkina Faso do tumba ngata ni fo Turki ni para tunte kake wol mani mina tumbe kamine Burkina Faso do tumba wul kata ni fo Turki awte jamana kelena awte nyogoni sirala ala ni jugu ya fimbulu awte se ka minasa mo wore kana minasa awte do dala mo wore kana do dala awte ka avancer non mais go fini ko yiri o de ka jugu finima fini ko yiri de ka jugu finima le nambe tambesi ala ka barka do tiala ala ka barka do tiala capitaine ambi ko fo saya in ñogon président ñuma de kana Burkina Faso kono Thomas Sankara tere hari suka fani Thomas Sankara e capitaine ambe ñogon bulu ne balwo na tamina ka boyno ambe na Sénégal président ale fana abe ka kono dondoni ay téléphone ta kanga président sanuma ngole no ye Vladimir Poutine ka ira Poutine na kwa mago ba ka demela abe fani Poutine ka para ke non fait abe fait Poutine ka jigi abe fait Poutine ka du ya famia bala ani jugu che Sénégal président de ni fonga che souvent ni ne sirika ni président no la je quoi jigi la tege do ko et de taille ka jamana et de président mais nga che kofle ni côté la je nga che sram ne dore kata ibe bo nunu ko de kata itega de Poutine ma ko mi asimi ato jugu mina o do da solution ibe bo nunu ko de ki itega bo nunu bulu peu kata itega de Poutine ma no kera barabenya no kera kalifa betu jigi betu quoi mais ou ko ero sire kana jigi ulula akadu yebi ka coopération ke ni richier mo be srango no fanani akadu yebi ka coopération ke oni Poutine che mo be sra nuni ay massa ni ala yede c'est comme ngana kana kuma comme nambe tambese quoi bebe tu ayese ko karamo kuma kifo farafina be nous matu ayesi ko ka fo ma ko tu moria mali da damine mali mana ko damine ala be barka do okola to wanambe tambese ambe kuma labani minye oye ikran président no ye atore Zelensky ngacha ya kono fa de lola to ni ako ko ni ala na kira sono ko d'ici 2025 colonie sera kele kwa be pan de kwa be tabla ko bembe sabati ne ta don nemu den qualité jian kono ko asira ne no bi a jatigale ndo seta e tuni aka so su be fara kapa
avec un ni pata kani ni molobali kuma ni defo. C'est parce que avec un fin de connaissance à Trump, avec un Trump de connaissance d'ici 2025, Trump pouvait seguir comment ça s'appelle janvier. Trump pouvait parler la janvier. Si ça avec qui jigi dans des cas. Ou wati kele Joe Biden be ka nege quoi ka mugu jugu tiri sikaula. Ni be famia jugu jugu. E be fait penkana, e be fait penkake, e be fait ni kele nga ban. Mais ni américain ni nege, e be son olutama. C'est là que j'arrive pas à comprendre le petit con là. Puis c'est taille déjà très bien ni kafara. Mais ni américain on y a les nègres avec kojugu ke bon ni e kojugu ke ça o kele be ban jugu jugu. La question est là. Ni et me fait ni kele nga ban. Et tu me cas sur la soupe be ko ka ni kele nju. Ka ti re di Poutine ma, une flemme mine. Kele tu me ban, Poutine tu te foi kele mais kele tu me dalasa. Mais américain be e wole souffre. Ko ye mugu jugu me di ma ki ka chirisi la. E bon mugu jugu chirisi la. E be klaton ka ni sigi tele la. Ko be fait ni kele nga ba be fait ni kele nga dabla. Mais c'est un con, c'est un connard. C'est un voyou. Le prix de Nil, c'est présent là. Et bien, fait qu'elle est capable. Et bien, Dumba de Ramna sera connecté sur Poutine. Mais nous ne sommes sous. Qui est là, Poutine. Avec aide là. Et les cas Jamana Béché, les cas Jamana Kondombe Fa. Bon, là, il y a Poutine, Misseli Kelen Fili. Misseli Mifanga Kapo. Avec ta casse Tougoni. Ne fait ni Koinka Dabla. Ayo Kumani Poutine Tché. Ou what Kelen American Beto à Kapouni. Aboluka Mouchi Poutine. Obe Bandon Dume. Attends pas. Comme tu n'es pas intelligent, ni ne tu m'es placé là. Tu m'es là sur la subère faire un ronca. Car Karama Kabo Ikelen Kata Yeda du Poutine. On descera, on be fait Kayafa Amma Kelen Kadabla. Ante Munguchi la Tuguni. Ante Kela Tuguni. Kelen tu m'es dalasa. Kasura Mrodamadu Allah. Mais le comme faton tu l'as fini. Fini ba fara, aire ba fara. Avec comme flafla manani. Fini ba fili kata lahara. Avec la ka tchetuguni kata na yan fait. C'est ça qui ta fanta la quoi. Dernier était quoi. Maudi tchami be nyokona. Dinya bébé sera tchekele minyo ou Vladimir Poutine. Tchami be se ka dinya wuli une seconde. Poutine do tchami be se ka bilali ka buru ka fio. Po. Nga tche bébé ti era so lahara kolon kono. Poutine de be se ko kapi. Satan 12 ou ta bolo tunde. Satan 40 de ba bolo bi. Kungolo ba kele ni ko na ya chi. A kungolo kele na beta dia fanta na ni bela jere fe. Amana bi jamana fe kono nani. Et quand jamana population ka tchani Nigeria taille, nga tchaba betaji un coup. Parce que amana tchabe comme ni tile pour ça fait ka bi. A Fontaine te motoy. A Fontaine ta kulu to kuma se hada madema. Satan de na tchira Fontaine. Abe kulu yele de comme ne suwaro plata sunaka. Bon se hada madema. O mina be tchekele mbolo filate ni Poutine do. Ne fitina mandaye. Fantan hena bala. A te fait dia ka bambi. O de la beka. Maintenant, betan bese, dem sene kara, abe gurun kume de yini, a planta bla, ini flan de benyona. Ambe duo ke, ala ka disma ke ofre, parce que on m'a pere folo de. On y wore munundu, ambe fe kata o diago mali kono, ambe fe kata, voilà, kata ngwasu, sedere mo la mali kono ni o wore mununye, ni Poutine ne buru fessa, dimi be enfa. La famille, c'était ça.